Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. aw minnu bɛ ka Joliba TV News ale jabarani lajɛ an balima cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani tanuni an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma fo aw sigiyɔrɔw la aw bisimila aw ka kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan ladala jɛmukan don min bɛ sigi Joliba sanfɛ radio Joliba fana sanfɛ limanaw ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma min ye nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma. Ayiwa an bɛ nin kɛnɛ in ka limanaw gafe minnu mana sɛbɛn an balima kunnafonidilaw ka wulikajɔ senfɛ an bɛ kɛnɛ kan ka se ka lakale limanaw aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na o kuma nin y'an sigilen ye bi ye araba ye min ye juillet kalo ale tile 12 sɔrɔ san 2023 gafew caman bɔra bi minnu b'an bolo kɔrɔ o bɛ tali kɛ info matin les échos welewele ka taa se le pelinkan ale bi yan l'informateur ale bi yan nɔ min ye l'essor ye ale bi yan fo ka taa se le républicain ma limanaw ni fasidi sɛbɛn dama ka faamuya kama o kuma an b'a daminɛ ni min ye o ye fasidi sɛbɛn min n'an kama ko info matin limanaw fasidi sɛbɛn in kumana a ko min ye Razbach limanaw ko Razbach ye jalaki min kun binna a kan n'o de ye ka kuma fɔ daluti bolo kuma min na n'o ye simulation d'infraction ye a yɛlɛla k'a fɔ Razbach o jalaki jo dira a ma o la ko nka a tora kaso la dɛ limanaw a tora kaso la o la sa min bɛ tali kɛ chroniqueur min filɛ n'o ye Mohamed Isuf Bachi ko radio kalo tile 11 limanaw ale ko a fɔ min ma ko simulation d'infraction limanaw ni kuma min bɔra Mohamed Isuf Bachi da n'u kama Razbach k'a fɔ ko premier ministre kɔrɔ in Sumailu Bube Mayiga ko ale fatura k'a to bana la Isuf Bachi ko min ye Sumailu Bube Mayiga ye ko a fagara de ko a ka saya in tɛ gansan ye limanaw kuma in fɔlen jalaki binna Mohamed Isuf Bachi Razbach k'a fɔ ko kuma min bɔra da nin ye ko dalu b'a bolo kuma in na wa o de kɛra a minɛ sababu yɛrɛ ye ni ye jateminɛ kɛ kunungo commune 4 Bamakɔ sigida 4nan ale kirisoba o da la Razbach kanubaw a n'a nɔfɛbaw olu caman de tun bɛ yen nɔ kuma min tun b'u da o de ko libérer Razbach vive Razbach limanaw collectif pour la défense de la République n'u kama ko CDR ni kuma in tun bɛ ka bɔ olu de da o la sa Mohamed Isuf Bachi an y'a fɔ cogo min na jalaki min binna kan n'o ye simulation d'infraction ye limanaw n'a fɔra k'a fɔ ko a jo yera o la nka limanaw a minɛkun kunungo ka segin kaso la kokura ko jalaki wɛrɛ min bɛ yen n'u kama ko association de malfaiteurs n'o de ye ka don jɛjugu la maaw fɛ ka min ye kojugu lama ko o jalaki kɔni o tora kamangu sanfɛ k'a bɛ kaso la nin waati in na o de sababu la o la sa n'i y'a lajɛ limanaw min bɛ tali kɛ association n k'a fɔ troisième conférence min kɛra association asma n k'a fɔ parti asma tɔgɔ la n'o de kɛnɛ kan min ye Mohamed Isuf Bachi a ko Sumailu Bube Mayiga kɔni fagara ko a ka saya tɛ gansan ye limanaw a yala k'a fɔ Razbach ko o kɔni o jalaki min binna ka procureur fɛ ko o tɛ jalaki ye bilen Razbach nɔ tɛ se ka minɛ o la bilen sabu ko dalu tɛ kuma in na wa ko sariya yɛrɛ n'i y'a lajɛ i n'a fɔ a ka lafasaliba n'o ye a ka avocat ye maître Kasum Tapo ale ko sariya fan si tɛ yen k'a fɔ ko ni min kuma fɔlen filɛ n'o ye simulation d'infraction ye ko Razbach ye nin kuma min fɔ ko maa bɛ se ka maa jalaki nin na ni maa min ye nin kuma fɔ k'a fɔ maa fagara ni sariya bɛ yen sariya kan ka wuli ka jɔ de ka o ko sɛgɛsɛgɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a tigi sara cogoya min na sigasiganaw b'o ko la o de la min ye maître Kasum Tapo ye a ko procureur min n'a ye Razbach nɔ minɛ ko nɔminɛ kun yɛrɛ tɛ ko nɔminɛ kun in tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka Razbach ko k'a daminɛ ka bali a ka baaraw la walima ka tajuru sara yɛrɛ maa bɛ se k'a fɔ ko o de tun bɛ nin ko ninnu na i n'a fɔ maître Kasum Tapo y'a ɲɛfɔ cogo min na a ko min bɛ tali kɛ ko juge d'instruction yɔrɔ ale de ye yamaruya di ko ka Razbach ko ka taa a don kaso la kokura nka ko u bɛna ɲini
dɔgɔkun nata in yɛrɛ la ka ɲini juge d'instruction min bɛ yen n'o de ye Razbachi yamaruya a ka segin kaso la ko o yɛrɛ bɔra o tun bɛ baara la Bamako yan a bɛ n'a fɔ o bɔra yan ka taa yɔrɔ wɛrɛ k'u bɛna ɲini ka lettre ci o ma joona joona k'a f'u ɲɛna Razbachi a ka bila provisoire la fɔlɔ yan'a ka o kiiri don cɛ. Maître Kasum Tapo ka kuma kɛra nin ye o kɔfɛ a ka sɔrɔ k'i da don min Razbachi ka kiiri in taabolo la a ko tɛmɛna cogo min na a ko Mohamed Isu Bachili min filɛ nin jalaki min binna ka procureur fɛ communicatif procureur fɛ ko jalaki ko sen tɛ jalaki na bolo t'a la wa k'a fɔ de ko sariya yɛrɛ ɲɛma n'i y'a lajɛ ko Razbachi jalaki kun tɛ nin na ko politique kow de tun bɛ nin ko la n'i y'a lajɛ jalaki fɛn fɛn binna Razbachi kan a ye kuma min fɔ Sumelu Bube Mayiga ka saya ko in na ko politique ko de b'a sariya man ka wuli k'a fɔ k'a bɛ Razbachi ɲangi nin ko in na ko o Razbachi kelen yɛrɛ k'a to kaso la a fana ye min ye procureur n'o ye Idrissa Hamidou Touré ye n'o ye communicatif procureur ye limanaw ko a y'a fana wele bɔgɔ jeninen kan k'a ye plainte k'a kan k'a yira k'a fɔ ko a y'ale tɔɔrɔ a y'a farikolo tɔɔrɔ a y'a hakilila tɔɔrɔ k'a minɛ k'a don kaso la k'a sababu kɛ a yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ye n'o ye procureur jɔyɔrɔ ye Mohamed Isu Bachili ko ale kɔni bɛ a fana wele bɔgɔ jeninen ka sariya ɲɛma kun jumɛn na a y'o kɛ a k'o jaabi sariya fana ɲɛma nka procureur fana y'a yira k'a fɔ ko sariya kisɛ dɔ bɛ yen n'o ye article 237 code pénal k'o de b'a yira k'a fɔ Razbachi ye kuma minnu fɔ nin ye o de bɛ Razbachi ɲangi limanaw bɛɛ n'i ka dɔnta tɛ min bɛ tali kɛ info matin ale kɔni ko bi ko Maître Kasum Tapo a ko min ye procureur ye jalaki min bi Razbachi kan a bɛ fɔ min ma ko a bɛ association de malfaiteurs n'o de ka don maaw fɛ jɛ jugu la ko Razbachi hali o jalaki min yɛrɛ b'a kan ko jalaki k'ale kɔni ma kun yɛrɛ y'o la sabu ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ i ye maa jalaki k'a fɔ k'a ni maaw bɛ jɛ jugu la ani maa minnu bɛ jɛ jugu la mun na ka u ɲininka sariya ɲɛma fo n'a fɔra maa kelen pewu e b'o de wele k'o ɲininka k'o bɛ jɛ jugu la k'o ni maa wɛrɛw bɛ jɛ jugu la limanaw ko jalaki a bɛ mini walasa Maître Kasum Tapo ko ale kɔni ma Razbachi yɛrɛ minɛ kun ye nin ko ninnu na ko u bɛna wulikajɔ kɛ a ka bila fɔlɔ liberté provisoire ayiwa a filɛ kaso min na yanni o kiiri don cɛ Sekuba limanaw ale de ka fasiri ye nin ye an ye nin bɔ info matin kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw n'an ye info matin bila fasiridi sɛbɛn min n'an kama ko les échos welewele a ye ɲininkali kɛ a ko waati jumɛn de maa min ni jɔyɔrɔ min ka kan o bɛna bila o la waati jumɛn a kan l'homme qu'il faut à la place qu'il faut limanaw ni ɲininkali min filɛ nin ye a jarala k'a fɔ nin ɲininkali bɛ senna an ka jamana in kɔnɔ a mɛnna nin kuma bɛ senna nin kuma se in ko yalima maa min ni jɔyɔrɔ min ka kan min bɛ se min na o ka bila o la limanaw an ka jamana kɔnɔ yan a bɛ n'a fɔ an n'u yɔrɔ ka jan a mɛnna an b'o kuma fɔ nka a waleya ka kɛ jamana kɔnɔ yan limanaw ko an n'u ka jan kosɛbɛ fasiri ka kuma y'a lajɛ la o la ko nin kɔni ye kuma kɔrɔba de ye an ka jamana kɔnɔ yan limanaw a bɛ san 10 sigiyɔrɔma caman bɔ bi nin kuma ayiwa gouvernement min yɛlɛmana sisan a ye misali ta o kan kosɛbɛ ko y'a yira k'a fɔ ko UDPM tile de la nin kuma in bɛ sen na k'a fɔ ko a kan l'homme qu'il faut à la place qu'il faut limanaw o kuma min filɛ nin ye ni nanzarakan don ka maa bila jɔyɔrɔ la ani min ka kan min bɛ se min na o ka bila o la limanaw UDPM tile de la a kuma tun bɛ fɔ kosɛbɛ nka fo ka na se sisan ma ayiwa ko Mali kɔnɔna la yan limanaw Mali kura min bɛ yen na an bɛ ka o sokura jɔ ko k'a ye de k'a fɔ hali sisan ayiwa nin waleya de bɛ sen na k'a fɔ ni i bolo man jan i ni maa man surun e ni maa jɔyɔrɔ tigi man di ayiwa e ta kɔni na kan na n sigin bɛ k'a lajɛ Mali taabolo de ye nin ye o la sa fasiri n'o ye Eco ye a ko n'i y'a lajɛ min ye an ka fonction publique n'o ye an ka forobaca ɲɔgɔndan minnu bɛ kɛ ka taa se logement sociaux dili ma limanaw kana se hali jɔyɔrɔbaw dili ma an ka jamana kɔnɔna la yan a jala k'a fɔ nin bɛɛ la yuruguyurugu bɛ tɛmɛ nin sira bɛɛ lajɛlen fɛ hali n'a fɔra k'a fɔ ko baara yɔrɔw la maa min bɛ yen n'a bɛ se baara min na limanaw o ka taga bila o la o de kɔni kɛn bɛ majɛ yɛrɛ an ka jamana kɔnɔ Franjala fanga min filɛ n'o ye transition ye yɔrɔ jigi yɛrɛ kun dalen bɛ ale kan kosɛbɛ k'a fɔ ko n'a nana limanaw k'a na fɛn caman bɔ nin na nka a yera k'a fɔ hali sisan ɲɛnɛfin bɛ maaw la k'a fɔ de ni jɔyɔrɔ min ni maa min ni jɔyɔrɔ min ka kan o ka bila o la
limana gouvernement kura min sigira kosa in na e ko kɔni y'a yira k'a fɔ gouvernement kura in maa caman kɔni bɛ ka i yɛrɛ ɲininka nin gouvernement in na maa dɔw bɔra gouvernement in na limana jamanadenw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka kun jumɛn na o ministre ninnu bilala ka bɔ baara la walima ko ministre dɔw bɛ yen olu bɔra jɔyɔrɔ dɔ la ka jɔyɔrɔ kura di u ma o kɛra kun jumɛn na ayiwa jamanaden caman de bɛ ka i yɛrɛ ɲininka limana n'i y'a lajɛ e ko ka kuma la ko gouvernement kura min sigira sisan ayiwa a gouvernement in n'o ye deuxième gouvernement de rectification ye limana a yɛlɛ k'a fɔ jamanaden kelen kelenna bɛɛ bɛ ka ɲininkali min kɛ i yɛrɛ la bi o de ye k'a fɔ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ n'u kama ko vie chère sɔrɔ tɛ labɔli kɛ limana fɛnw ka gɛlɛn ko gouvernement maa kɔni mago tɛ gouvernement kura la k'a fɔ k'o bɛna ayiwa dɔ bɔ gɛlɛya la k'a sɔrɔ du gouvernement kɔrɔ min bɛ yen baara min kalifala ale la ale tun kan k'i jija ka baara tɔ lase nka ka gouvernement yɛlɛma maa min kura min bɛna limana ale bɛna ta kura ye de yanni ale yɛrɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko la o b'a sɔrɔ ayiwa ko caman kɛra jamana dun tɛ se k'i sigi ka o kɔnɔ o la sa n'i y'a lajɛ limana ko gouvernement min yɛrɛ sigilen filɛ maa min b'a ɲɛma bi n'o ye premier ministre in ye limana premier ministre ko ale yɛrɛ yanni ale ka fɛɛrɛ ɲini ayiwa gɛlɛyaw la ale kɔni ta kɛn bɛ maa dɔgɔya ye walima min mana ja k'o fɔ jamanaden dɔw ma minnu ye jamana yɛrɛ mara ka tɛmɛ misali la Alpha Umaru Konare min ye jamana mara ko Choguel ta kɛn bɛ kuma bɛɛ ka dɔgɔyalimaw ta ka ɲɛsin jamanakuntigi kɔrɔ ma k'a fɔ ko a ma nin baara in kɛ k'a sɔrɔ dun baara kalifalen bɛ ale la limana ko hali ministre min yɛrɛ bɛ sɔrɔ ko kunna n'o ye ayiwa ministre des finances de l'économie ye yɔrɔ ko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bi o dogolen tɛ ko dɔw yɛrɛ kɛn bɛ ka tɔgɔ kura da o ministre in na k'a fɔ ko ministre des emprunts obligataires tɛ dɔwɛrɛ ye ko ministre min na ale jigi dalen bɛ juruw de ka sanga ni waati bɛɛ ka jamana ayiwa bila kunbala na juruw la k'a sɔrɔ dun limanaw n'i taara du kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi ayiwa sɔrɔ a nagasilen don kosɛbɛ a juru jirala k'a fɔ bi ministre dɔw bɛ yen limanaw olu kɔni ministre de la défense ministre des infrastructures et des transports ayiwa ninnu bi na jamanadenw caman de ko ninnu ka baara sigana t'a la u ye min kɛ ayiwa u ye baara min kɛ a nɔ yera wa hali ministre min bɔra a jɔyɔrɔ la n'o ye ministre de l'éducation ye yɔrɔ ale bɔra a jɔyɔrɔ la jamanadenw y'u yɛrɛ ɲininka nin ministre min filɛ a ye ɲɔgɔndan kɛ n'o ye kalandenw ka ɲɔgɔndan ye baasi foyi ma bɔ a la wa a tun bɛ ka sɛbɛ yɛrɛ don baara la nka a nana ye k'a fɔ u y'o ta ka bɔ a jɔyɔrɔ la limanaw ministre min bɛ yen n'o tun bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna u y'o ta ka bɔ a jɔyɔrɔ la ka na jɔyɔrɔ kura wɛrɛ di o ma k'a sɔrɔ dun ale bɛ kulu min kɔnɔ n'o ye SEMA ye limanaw o SEMA in o ni gouvernement yɛrɛ tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ bi kun jumɛn na o ministre in fana to kun bɛ gouvernement kɔnɔ nin bɛɛ ye ɲininkali ye jamanadenw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka ɲininkali minnu na ni a jaabi a sen tɛ ka sɔrɔ o la sa ECHO y'a yira k'a fɔ limanaw n'i y'a lajɛ min ye gouvernement ɲɛma yɛrɛ ye yɔrɔ a kun jirala k'a fɔ ale yɛrɛ kun togo tɛ gouvernement la sabu ale kɔni ta kɛn bɛ maako de ye sabu kuma bɛɛ ka bɔ ka maaw buruja walima k'a fɔ karisa tɛ se nin na karisa ye jamanaden jugu ye ale min n'ale kun kan ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan fasiri de ka kuma don limanaw ko ale ta kɔni kɛn bɛ maaw fara farali ye ka maaw bɔ ɲɔgɔn na bi ɲininkali min kɛn bɛ o ye k'a fɔ gouvernement kura min n'a sigira nin ye ka maaw bila jɔyɔrɔ la min ni min ka kan o de y'a to ECHO welewele a ye nin ɲininkali k'a yɛrɛ la kun jumɛn na don jumɛn na malidenw bɛna min ye jamanaden min ni jɔyɔrɔ min ka kan a bɛna waleya don jumɛn de o de ye ɲininkali yɛrɛ ye Bakari Sangare ka fasiri don limanaw an ye nin bɔ ECHO welewele kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw fasiridi sɛbɛn min bɛ yen ni an k'a ma ko le Pelinkan y'a yira k'a fɔ ko Mali jamana bɛ se k'a ka a yɛrɛ ka wari dilan a yɛrɛ ye don jumɛn ye yalima a kan ka kɛ wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye walasa a kan ka maaw hakili jigin kɔrɔlen fana na Pelinkan yira k'a fɔ waati min na nanzara kun bɛ nanzara don waati Mali kɔnɔna la yan nɔ o kɛra 26e siècle waatiw la yɔrɔ u donna sira min fɛ o ye bi na marabolo fɔlɔ n'o ye Kayi mara ye yɔrɔ min bɛ n'o ye Medini ye nanzara donna o de fɛ ka na Mali kɔnɔna la yan nɔ n'i y'a lajɛ nin yɔrɔ min fana filɛ n'o ye Kayi mara ye i mana o Kayi dugukolo jukɔrɔla a jala k'a fɔ hali an filɛ yɔrɔ min na ko sisan nafolo de bɛ yen a jala k'a fɔ farafinna yɛrɛ tilebiyan fan fɛ jamana min bɛ yen n'a jala k'a fɔ a dugu jukɔrɔ nafolo jamanaw siga foyi t'a la a bɛ se ka jamana balo fo ka tila ka maa wɛrɛ sɔn
ala ye anw jɛ kɔgɔji la nka a man jɛ dugu jukɔrɔ nafolo la dɛ ni ala ye jɛ fɛn dɔ la a bɛ fɛn dɔ fana di i ma a jala k'a fɔ mali ta kɛnbɛw de ye bi fɛn fɛn ye dugu jukɔrɔ nafolo ye o ɲɔ ɲɛ bɛ anw fɛ yan nɔ n'a fɔra k'a fɔ an ka sɔrɔ sigin bɛ o kan nka o sɔrɔ a sen tɛ ka labɔli kɛ o de la min ye ɲininikɛla Bubakari Bani Tarawele ye ale ye min ye an ka kokɔrɔw dɔnba ani jamana wɛrɛw cɛ kalanw bɛ n'u kama ko relation internationale et stratégique ale b'o dɔn kosɛbɛ ale de kumanen bɛ pelenkan kɔnɔna la bi a y'a yira k'a fɔ Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta 22 septembre 1960 yɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya talen min ye yɛrɛma hɔrɔnya minnu y'a hakilila ta Modibo Keyita n'a nɔfɛ jamaw ayiwa san 1962 san 2 tɛmɛnen kɔfɛ u y'a ɲini marabajugu n'o ye Faransi ye u bɛ na ni wari min ye n'o ye CFA ye n'o ye colonie française d'Afrique CFA u y'o de nati an ka jamana ninnu kɔnɔna la nka Modibo Keyita n'a nɔfɛ jamaw y'a yira k'a fɔ maa tɛ se ka k'i yɛrɛ ye k'a to i bɛ walifɛn kan u ka wari min filɛ n'o ye CFA ye u ka taa ni a ye Mali yɛrɛ bɛna a ka nafolo dilan n'o ye min ye franc malien ye o franc malien min filɛ nin ye ni o dilanla nka a ma kɛ waati janko ye sabu Faransi ma taa o franc malien min dilanlen filɛ nin ye Faransi ni Mali de tilala ka na kɛ baara ɲɔgɔnma ye tuguni e y'i bolo bɔ maa min bolo ko i y'i ka nafolo dilan i yɛrɛ ye i ka wari dilan i yɛrɛ ye o jamana kelen o de sigin bɛ ka a ɲɛ jɔ i la i mana fɛn fɛn kɛ hali i ka dɛmɛw n'a a ɲɔgɔnna caman a waati la Faransi k'u sigin bɛ o sira ninnu de kan a ma kɛ waati jan ye sabu o kɔfɛ min ye colonie française d'Afrique n'o ye CFA ye a tilala ka segin ka na Mali kɔnɔna la yan tuguni o de la Mali tilala ka don CFA la fo an filɛ waati min na i ko sisan o de la bi bi in na yɔrɔ an bɛ furancɛla fanga kɔnɔ ko n'i y'a lajɛ juillet kalo san 1962 Mali y'a ka wari dilan an filɛ juillet kalo min na san 2023 ayiwa ɲininkali kɛlen bɛ ani hakililaw bɛ sen na n'a sɔrɔla o waati kelen fana malidenw caman de bɛ ka ɲini bi u yɛrɛ ka wari u ka se ka dilan n'o ye franc malien ye n'i y'a lajɛ fɛn min don a bɛ se ka kɛ dɛ nka ko baarabaw de bɛ a kɔfɛ i n'a fɔ Bubakari Bani Tarawele bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na sabu Mali y'a ka franc malien dilan san 1962 o kɔfɛ ka tila ka segin ka na o wari in yɛrɛ tun bɛ dilan yɔrɔ min na o ye Tchécoslovaquie de ye o kɔfɛ ka tila ka na segin o Faransi kelen in ma yɔrɔ o b'a jira k'a fɔ ko labɛn dɔw olu tun ma sabati n'a ma ɲɛ k'a fɔ bi jamanadenw de ko an ka bɔ franc CFA la wari kura ka dilan n'o ye franc malien ye ayiwa gɛlɛya minnu ye baara kɔrɔ ninnu sɔrɔ u k'u sigi k'o lajɛ majɛ minnu kɛra ka se ka o fana lajɛ ani jateminɛlikɛla caman fana yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ i b'i yɛrɛ ka wari dilan fo i k'i sigi kolo la de o sigi kolo la o bɛ taa sira minnu kan usines ka dilan i ka jamana kɔnɔ ani fɛɛrɛ kuraw ka sigi i ka se ka jɔ i yɛrɛ kolo la sɛnɛko a n'a ɲɔgɔnna caman i ka jɔ i yɛrɛ kolo la i ka jamanadenw balo ka se ka sigi sen kan i kana siri maa na o n'a ɲɔgɔnna caman ko nin de ye fɛɛrɛw caman ye ni nin ma lajɛ ka hakilabaw sigi sen kan walasa jamanadenw yɛrɛ k'a faamu k'a fɔ wari tɛ se ka dilan tile kelen fɛn caman de bɛ kɛ minnu bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye n'i b'i ka wari dilan o k'a sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko souveraineté i ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ bolo i kana gulo maa na n'o ma dafa ne ko k'i b'i ka wari dilan e ta kɔni na kɛ i b'a dilan fɛla yɛrɛ la nka kɔfɛ a ko na tila ka kɛ gɛlɛya ye kunnafoni de ye nin a ye nin bɔ le pelenkan kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an kama ko min bɛ tali kɛ informateur ale kumana l'informateur y'a jira k'a fɔ ko douane min bɛ Gawokaw fɛ yen ani jagokɛla minnu bɛ Gawo mara la ko u tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ ka sababu kɛ mun ye ko douane de bɛ ka fereke don Gawo jagokɛlaw senna bi ko n'i y'a lajɛ sini yɛrɛ k'u tɛ fɛ ka min ye magasinw ni butigiw bɛɛ lajɛlen datugu ka sababu kɛ laɲini dɔw de b'u fɛ min ye chambre régionale de commerce et d'industrie o ɲɛmaa min bɛ Gawo mara kɔnɔ n'o ye Sidi Amar Ben Ali ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ olu ka wulikajɔ CESIM o de ye ka jagokɛlaw lafiya u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi bi in na ko douane ka bolofara min bɛ Gawokaw fɛ yen nɔ yan'u ka jagokɛlaw dɛmɛ ka u ka minɛnw lase yɔrɔw la
olu jagokɛla minnu yɛrɛ bɛ bi ni a fɔra k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen Gawo mara kɔnɔ maa tɛ se ka se yen nka olu b'u jija minɛnw maa minnu bolofɛnw maa magoɲɛ bolofɛn ninnu ka se ka se yen nɔ nka ko tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ ko douane de bɛ fereke don olu sen na jamana walima k'u ka minɛnw minɛ u la k'a lasago k'a sɔrɔ ni kun yɛrɛ tɛ a la min ye chambre régionale de commerce et d'industrie a ɲɛmaa min bɛ Gawo Sidi Amar Ben Ali a y'a yira k'a fɔ ko bagabali walew ani hali k'a fɔ an bɛ i ni na o n'a ɲɔgɔnna caman o kumakanw de bɛ ka ta ka ɲɛsin ale yɛrɛ ma o de la sini alamisa ko jagokɛlaw caman y'a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu ma dabila jago sira kan minnu ye butigibatigiw ye ani magasintigiw u y'a yira k'a fɔ sini kɔni k'u na butigiw datugu ka sababu kɛ ni nin waleya ninnu ni a ma ban a jala k'a fɔ limanaw ko Gawo mara kɔnɔ jagokɛla caman de bɛ yen minnu bɛ yen k'a fɔ ko nkalon tan bɛ ka da u la k'u ni Banmanci wale tigilamaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko wa k'u bɛ minɛn ta ka taa di Banmanci walew ma n'o ye terrorisiw ye k'a sɔrɔ dun limanaw o dalu tɛ maa bolo k'a fɔ ko o bɛ kɛ wa u ka minɛn minnu bɛ na minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen tayɔrɔw dɔnnen don a sanbagaw dɔnnen don wa nin de kɛn bɛ fili yɛrɛ ye bi Gawo mara kɔnɔ Gawo jagokɛlaw ko nin waleya in nin de ka dabila doyenw yɛrɛ ma se ka nin faamuya doyenw kɔni ta kɛn bɛ fiɲɛtɔ bere ye u mana bɛn ni min ye limanaw u bɛ u ka jagofɛnw minɛ o jago yɛrɛ sira ayiwa a nagasilen don bi kosɛbɛ u kɔni y'a yira k'a fɔ u ka nisɔngoya u bɛna o yira sini alamisa min ye ayiwa jagofɛnw ye ani butigiw ni magasinw k'u b'a bɛɛ datugu sini n'u ka laɲiniw ma sabati kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'informateur kɔnɔ aw bonya b'a la. An bɔra ye limanaw fasidi sɛbɛn min n'an kama ko l'essor jamana ka fasidi sɛbɛn kumana a ko ayiwa an ka finitigiw n'o ye forces armées maliennes fama ayiwa u ka taabolo min bɛ yen n'o ye opération maliko ani opération kɛlɛtigi ani min ye opération maliko plan maliko ani opération kɛlɛtigi nin jɛkuluba fila in finitigiw tɔgɔ la limanaw u tɛ ka sɛgɛn u tɛ ka ɲinɛ Banmanciw kɛlɛli la walasa ko Banmanci maa 51 ɲɔgɔnna olu de kɔni bɔnɛna u ni na an ka finitigiw fɛ siganama maa 55 ayiwa tɛgɛ kɛra olu la nin jaabi ninnu sɔrɔla wulikajɔ 14 de senfɛ n'u kama ko 14 opérations aéroportées wulikajɔ min bɛ n'o ye mission de reconnaissance ye o 27 ani sanfɛ kɛlɛ n'o ye frappe aérienne o 15 min ye Mali finitigiw forces armées maliennes u ye marifa min n'u kama AK-47 o 21 u sera k'o minɛ Banmanciw la ani PKM 2 min ye bamanan marifa n'o ye donsow ka marifa ye o 5 u y'o minɛ a jala k'a fɔ ni ani bolimafɛn caman u y'o fana minɛ Banmanciw la ani pick-up 2 ɲɔgɔn na limanaw nin de ye jaabiw ye kalo tɛmɛnen Mali finitigiw ye wulikajɔ minnu kɛ an ka marabolow kɔnɔna la jamana tilebiyanfan a n'a kɔrɔyanfanw la sabu a jala ka opération kɛlɛtigi ani plan maliko yɔrɔ baarabaw de bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ sisan référendum tɛmɛnen kɔfɛ ani terrain bilala sira kan Mali finitigiw bɛ ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi ka taa se ɲɛnajɛ min bɛ sen na sisan Moptikaw fɛ biennale artistique et culturel Mali finitigiw hali n'a sɔrɔla nin baara ninnu bɛ sen na limanaw ko mun saliya fiyewu Banmanciw daga yɔrɔ minnu bɛ yen ka taa a bɛɛ lajɛlen filenkolo ci ka a da kolon ci limanaw an b'a a kun cɛ ni min ye sabu kuma ninnu bɛɛ ye kelen o républicain ka ɲɛfɔli ye a ko a ko chef d'état major min bɛ min ye an ka garde nationale tɔgɔ la ko a ye welewele dakan bila chef d'état major général des armées armée de tɔgɔ don limanaw armée tɔgɔ la ko a ye wele bila an ka finitigiw ma kangaridakanw de don k'a fɔ Mali finitigiw ye k'u kana sɔn fiyewu ka tanamako ta ka ɲɛsin MINUSMA ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yan yan'u ka taali cɛ wa u k'u jija u ni MINUSMA ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yanni a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛli cɛ ka bɔ jamana kɔnɔna la yan o fana bɛ taa sira kan o ye sira min ye o ye bɛn ni keleya ni basigi siraw ye o kɔfɛ limanaw a ye wele bila fana min ye Mali finitigiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko baara min bɛ sen na sisan k'u jija
u ni MINUSMA ka kɛlɛcɛw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa fɔ kalo 6 in a dafara. Lemana chef d'état-major général des armées a ma da o fana ma, a ye wele bila Bamanci jɛkulu kɔrɔw n'o ye SEMA maaw ye k'a f'u ɲɛna ko u ka sɔn u ka don armée fɛ baara la. Lemana walasa MINUSMA tagalen min filɛ nin ye u ka se ka yɔrɔ minnu bɛ to yen u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u k'u fanga kɛ kelen ye ka Bamanciw kɛlɛ n'o ye juguw ye. Kunnafonidilaw minnu tun bɛ a ko kɛnɛ kan olu ye ɲininkali caman kɛ. Lemana u ko MINUSMA bɛna taa sisan yɔrɔ minnu bɛ yen ni MINUSMA kun jantolen bɛ olu la ko o kow bɛna kɛ cogo di. Colonel Sulemani Danbele n'o ye DIRPA ɲɛmɔgɔ ye a ko bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana o jamana bɛ yen i tɛ se k'i jigi da maa wɛrɛ kan ko b'i lakana f'i k'i jigi da i yɛrɛ kan o kɛra nɔgɔman ye o kɛra gɛlɛman ye o jamana yɛrɛ de b'a jigi da a yɛrɛ kan. O kuma min filɛ nin ye MINUSMA yan'a ka na jamana kun lakananen bɛ wa ni MINUSMA taara fana jamanadenw k'u jigi da u ka armée kan wa jamanadenw k'u jigi da u yɛrɛ kan sabu n'i bɛ lakana ko kuma yɛrɛ fɔ lemana ko maa yɛrɛ de y'i yɛrɛ la maa wɛrɛ lakana wa ko jamanaden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kan ka o de bila i hakili la k'a fɔ ko jamana lakanani a kan ka daminɛ e yɛrɛ de la a baara kan ka daminɛ e yɛrɛ de la ka sɔrɔ ka se jamana lakanabaw ma. O de la ko jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la ani finitigiw tɔgɔ la Mali finitigiw bi na k'u labɛnnen bɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la u tɛ saliya u tɛ ɲinɛ jamanadenw n'u bolofɛnw jamanaw k'u lakana. A bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew la républicain an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ. Lemanaw ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ k'o lakale kuma aw ni ce a ka filɛliko n'a ka lamɛniko ɲuman na a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba. Nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 51 37 97